بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناقض السابع من نواقض الإسلام السحر، ومنه الصرف والعطف، فمن فعله أو رضي به كفر. والدليل قوله تعالى: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. أمي الله تعالى تنو كسي أني نما كويني كيارا كاتشيدن باكا أنا كسو دونغيو أنا كصحابة سنمو أني موما ممنا تقول أني بارج من كلي فواتاسي الكيامة جردوما أما على ديلي ألا كسر بارج من كلاو تلا أنا ولا نبي بوندا منا وي الإسلامية تنفع تاين أي ورفو بي ولندالا أمنا ولم فلانا ديتا. الناقض السابع سلاميات ينفع ولم فلانا السحر ويدبلي دبلي ويسلاميات ينفع ولم فلانا نافلا كو دبلي مامو بي نابتا بارا نيوياكي نماي مامو يشتنا باتولاي وشتنا باتولاي عليك شتنا كتورو لاسي ما ورد دوما حرمادين نيوغو ورد دوما تورو ممبالا نان نومي كنكا nga asababu odugulendo ninde dabali kadaka dabali te dore ma dos gileno aka soju kono alewe jina shetana do bato alebo jina shetana mum bato ne mamu mago sela otigla mayma startu ka mumbani jina shetana ni nyogonche abo fo otiginyi nayo fo otiginyi otigi mana o sharti kay mbo asrafe ale fana ba ka jina shetana ya maruya kwa ka toro lase madoma o toro yin ala ya ke waru fa alqur'ana konnala ka fo ko jina shetana ulube awnye ka suranya tola misali buloma mamu be ne nyetala na nyebila noko kabe toro la seima otigi be toro seima ka surete fen kalama Allah taala ka kuma ka ini innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. ko shetana ana jina shetana nyogon ko lube awye ka suraw nyetola wala nimu flene dabali be ke ni sirade fe dabali site foy ka soro jina shetana bato ba kono nala aw jina shetana bato la aleni mamu me jen ka toro la se madoma abo fode mako dabali absega ka sababu ni alaka jen ka kumulo nyagami abaga sababu ni alaka jen ka toro la sa ma farkulo la abaga sababu ni alaka jen ka toro la sama akan nafulo la abaga sababu ni alaka jen ka toro la sama aka dembayala abaga sababu ni alaka jen ka toro la sama sira chaman ka ni mun flenne ni ne to ko dabali ola dabali barali ani ka fo kibe dabali wuli na nyon dabali were kadaka ma doba fo ko dabali ben na le fana ta dabali kelaw fe o ko lu ka dabali wuli
n'a ɲɔgɔn dabali wɛrɛ o fana bɛɛ lajɛlen bɛ don a kɔnɔna la. O cogo kelen fana la dabali baara dɔ ye juman ye k'a fɔ karisa kanu don karisa la. Misali bolo ma maa dɔ bɛ fɛ ka bɔ muso dɔ nɔfɛ o ka taa jinɛ sɛtana batola dɔ fɛ o jinɛ sɛtana batola in k'a to ale kanu ka don muso in dusu la, wali muso dɔ ka taa jinɛ sɛtana batola dɔ fɛ o jinɛ sɛtana batola in ko k'a to ale kanu ka don a cɛ dusu la fo mun b'a to a tɛ ka hali muso wɛrɛ furu tuguni. Nin n'a ɲɔgɔnna de ko don, nin bɛɛ lajɛlen bɛ don dabali kɔnɔna la. faman fa'alahu ko ne maa mun y'a kɛ kelen aw radiya bihi wali jɛnna n'a ye. Fɔlɔ mun sigilen don a kɛli kama o y'a kɛbaga ye. A filanan mun y'a kɛbaga sɛgɛrɛ ka taa ɲini a fɛ ko a k'a kɛ, wali a jɛnna ni a kɛli ye. Ne maa mun kɛla ni kulu fɛn o fɛn mun cɛla kɛfara k'i kafiriya Ala ma, i ka diina tiɲɛna. A dalilu ye juman ye? Wa dalilu qawluhu ta'ala, Ala ka kumakan. Ala ko wa ma yu'allimani min ahadin, ko fila tɛ maa si ladɔnniya hatta yaqula fo k'a fɔ innama nahnu fitna, ko anw ye jarabilinaw ye, anw ye kɔrɔbɔlinaw ye, anw ye fitina de ye. Fala takfur, i kana kafiriya dɛ. Ni kuma in Allahu Ta'ala y'a fɔ an ye suratul Baqara kɔnɔna la, a bɛ kumajan dɔ de kɔnɔna la. O kumajan ye juman ye? Allahu Ta'ala bɛ a fɔ anw ye wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaymana wa ma kafara Sulaymanu walakinna ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila 'ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Maruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. الله تعالى كما كان دفل لفلاني Allahu Ta'ala ko tugula fɛn nɔfɛ jinɛ shetanaw b'a la ka mun langali Sulemana ka masaya kan. O ye juman ye? Jinɛ shetanaw ko Sulemana ka masaya ko a gundo tun bɛ olu de bolo, olu de tun bɛ dabali kɛ a ye. Ala ko tugulaw nɔfɛ jɔn? Fasalikɛlaw ko Yahudiyaw. Ka d'a kan Yahudiyaw ye o de langali ko Sulemana Ala ye masaya mun d'a ma. Jinɛ shetanaw de tun ye a ka baarakɛlaw ye. O la a ka masaya ka gundo tun bɛ olu de bolo. Ko nin ye o ka langalika ye. Jinɛ shetanaw minnu ye nin kumakan in fɔ ko Yahudiyaw tugula o de nɔfɛ. Allahu Ta'ala ko wa ma kafara Suleymanu, ko Sulemana ma kafiriya ka d'a kan a ma dabali baara kɛ. Walakinna shayatina kafaru, ko nka jinɛ shetanaw minnu bɛ ka dabali kɛ, jinɛ shetana minnu ko Sulemana ka masaya gundo tun bɛ olu bolo ko le kafiriya la. Ka d'a kan o ka baara ye dabali de ye. O ka kafiriya a sababu dɔ ye juman ye? Ala ko yu'allimuna an-nasa as-sihra, o b'a la ka hadamadenw lakalan dabali la. O kɔrɔ ye dabali ye kafiriya baara de ye. Mun bɛ maaw lakalala la o kafiriyalen don. E mun fana bɛ tila k'a kalan o bolo e fana kafiriya la. E mun fana bɛ tila ka taa a kalanbagaw bolo ko ka a k'i ye e fana kafiriya la. Allahu Ta'ala ka kumakan in de bɛ nin jira anw na k'a fɔ ko jinɛ shetanaw de kafiriya la. Yu'allimuna an-nasa as-sihra, o b'a la ka maaw lakalan dabali la. Ni kumakan mun na Allahu Ta'ala y'a fɔ nin ye a dalilu ye. A tilala ka duman d'a kan wa ma unzila 'ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Maruta, ani fɛn mun jiginna mɛlɛkɛ fila kan. ملكة فلاي بابيلا على الملكين ببابيلا هاروت وماروت. ملكة فلاي هاروت يعني ماروت موجي نوكا بابيلا نو إيراك جمناي.
ko fɛn mun jiginna ko bɛ maaw lakalana o fana la o mun filɛ nin ye o kisa ka jan fasadikɛlaw bolo nka kuma kuntala surunya la dɔnnikɛla dɔ y'a jira k'a fɔ ko mɛlɛkɛ dɔw sigila ka baro kɛ don dɔ la ko k'olu bɛ kabakoya hadamadenw na mun na hadamadenw b'a la kota cogoya jumɛn de la ko Alahu Taala ko ne fɛn mun bɛ hadamadenw na n'o ye nege ye n'o ɲɔgɔn bila aw yɛrɛ la k'a bɛ sɔn a ɲɔgɔn ma k'a ye k'olu tɛ sɔn a ma olu t'a la kota kɛ ala y'o kɔrɔbɔ ka nege bila u la o ye Alahu Taala kan sɔsɔ ala k'o la ko a b'aw ɲɛna ta n'aw janga ta diɲɛ kɔnɔ yan wali n'aw janga ta lahara jɔ don na o jɛna ni diɲɛ ta in ye ni mun filɛ nin ye k'olu ka kisa ye nin de ye o la fɛn mun jiginna olu kan o bɛ maaw lakalana o fana na k'a fɔ ko o ye dabali ye وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر كوت ما شيلا دنيا فويلا فوكا فوي أو نجرب النوم دي إذا ننتظم بلوده دبليدو نيات بكافريا الله تعالى كو ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وبفين كلام دبليتيجي نومبلو فين مبالا نوبه cɛ n'a muso fara ka bɔ ɲɔgɔn na o kɔrɔ ye ka cɛ n'a muso fara ka bɔ ɲɔgɔn na dabali sira fɛ o b'o kalan an'o na ɲɔgɔn na wɛrɛw o la ka maa fila bɛnni ko cɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni dabali ye ni ala ka jɛ ye wali k'a fɔ ko ka dɔ kanu karaba k'a don dɔ la k'a se ka mago foyi ɲɛ a ka ko bɛɛ sirilen don a la nin bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la Alahu Taala ko بين وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله كوت سكام ما سيطوران الدبالي سببي فناك لن على كجين ولو باجرا كفو الدبالي بي nga sete dabal kelay ka toro se mama fon ala jenanay wa dabali la fana se ka toro la se mashima fon ala taala jenani ay ala taala ko ya ta'lamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum ubala ka femu kalan dabali la fendo femu nabo toro kwato nafande ola obajira ka toro de be dabali la nafantala ala taala klala ka fatuguni femu no bala akala o sababula ni rato ilahra jordona ala kan kisi ga boma ola ni aya muflani ni dalu ka jira ka fo dabali kafiriya baray kele akebara akalambara mo mun jenani akeli awbe jeleno kafiriya in kononala no kɛra maa mun ka baara ye k'i k'a dɔn k'a fɔ k'i kafiriya la i ka seli tɛ foyi ɲɛ i ye o yɔrɔ la i ka sun tɛ foyi ɲɛ i ye o yɔrɔ la i ka foyi tɛ foyi ɲɛ i ye o yɔrɔ la en tant que i bɛ dabali kɛ o la nin mun filɛ nin ye a ka kan an yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ dɛ ka da kan an ka duw falen don nin na an ka baarayɔrɔw falen don nin na an ka sigidaw falen don nin na dabali dɔrɔn sigiɲɔgɔnmaw bɛ ɲɔgɔn dabali baaraɲɔgɔnmaw bɛ ɲɔgɔn dabali furu ɲɔgɔnmaw bɛ ɲɔgɔn dabali balimamaw bɛ ɲɔgɔn dabali a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ni mun filɛ nin ye ko n'i ye dabali kɛ kafiriya la maa mun ka baara ye dabali ye n'a y'a sɔrɔ i bɛ seli dabila a tɛ foyi ɲɛ i ma n'i bɛ sun bila a tɛ foyi ɲɛ i ma n'i bɛ na misiri la misiri to yen a tɛ foyi ɲɛ i ma mun na ka d'a kan i tɛ diinɛ kɔnɔna la n'i sala k'i to ten i ka seli tɛ foyi ɲɛ i ma hali n'i sala alikaba kɔnɔ ni sala k'i to ten i ka sun tɛ foyi ɲɛ i ma hali n'i ma deli ka ji min tile kelen ni sala k'i to ten i ka ji tɛ foyi ɲɛ i ma hali n'a y'a sɔrɔ i sala arafa de ka d'a kan Alahu Taala ka kuma fɔlen de ye nin ye ala ka kuma jɛlen de ye nin ye k'a fɔ maa mun bɛ dabali kɛ o tigilama kafiriyalen don o la kafiriya fɛnw nin y'a la jugumanba dɔ ye maa caman bɛ don a kɔnɔna la ka tila k'o yɛrɛ nɛgɛ k'olu bɛ silamɛya la e kɛlen don k'i sinamuso dabali e bɛ tila k'a fɔ k'e bɛ taa eji la e bɛ tila k'a fɔ ko e ye aja ye e bɛ tila k'a fɔ ko e ye diinɛ baarakɛla ye e bɛ tila k'a fɔ k'e bɛ ka seli kɛ i b'a kɛra jɔn de ye n'i b'a kɛra ala de ye ala ko n'i ye dabali kɛ k'i kafiriya la e ko e ye laji ye nka dabali kɛ ka baara ye a bɛ n'i balimaw cɛ a bɛ n'i sigiɲɔgɔnw cɛ a bɛ n'i baaraɲɔgɔnw cɛ patron kura mana na e ka taa dabali kɛ ko k'o siri walasa ne y'a fɔ a ye dɔrɔn a ka sɔn i ta ma a tɛ se ka ko bɔ i ta la ni mun filɛ nin
ito ke few ka kila ka to islamiya korona la kada ka niya ke be ki yere negadi jina shaytana bato sira dodo ola femu men ma kafiriya ki bodina kono pew adoy dabali Allah taala ka kuma kan jere de ni o de kama anga yara korosi ko sebe anga yara korosi anga yara negade kada ka dabali dibidibi la bara de o dibidibi la bara mo namba ke iko ke dibidibi la ere bo don yere la ka kila ki yere jira kene ka chugo ya wala ki alislamai ibara ki yere de nege islamia kunte ko mawki donai akunye dumai ala de ka idonai on femu mi ibo islamia ala yoro femu mi ka islamia chi ala yoro on ni so na ko ke ika do ka fa be ki yere de nege o ko so ngone emu ma don ki dabal kala seli dabla sun dabla te fo nyema ibala ka mawde nege ka sura Allah taala bi ka ala don ala ko dabal kala kafiriya lendo mamunye dabalike munya karamoy munya kebagay mu meta nyina kebaga fa kake mu mejene akeli hal na ya sura akeko nye ebulode ko mado ka mene ka dima ichedo aka koloye imusodo aka koloye inindo aka blai sagola nin bere to ko dabari hal na ya sura nindo kadaka shitana be mado nye datugu ka boda do doma a koni mata juma ke mo wala taala nyuma de nyini ichi ka jeye yo nyumai muso o ka keta yo nyumai a don ko taala ni bere to ko dabali o de kama anga dina je ana Allah taala ni nyogon celala islamiya chen fen wolon fulana as-sihru dabali o dabali faman fa'alahu nema mu yake aw radiya bihi wali jena ne ay kafara kafiriyala adallu jalin filal korna konnala ويدمي على قوما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر كسليمان ما كافر عليه أجن الشيطان أو كافر على كذاك وبالك حرمالون كلام دبليلا وباجرا كفر دبلي كافر عليه نما منيا كلام نما منيا بارا نما منيا كي نما منجناني أكلي كيكادو كافو كي كافر على صلى الله عليه وسلم aga kuma kan do fana be mun fana be ni sonjila nga walanda in chugo ya fe kuma kuntala jante ka fenfo ka dalu di alna kala dalu kele adabolo de kama olantina bunda in la fere kosebe dabali dina tieni nado ni kala ke bagay an islamiyate ta ne nyoy ola ne mun la jabila na kele korole tubi ka bala isra jugu mun te ka sra jugu bla non tani sala ki toaka sega segeli tiga kole ni alache nyini ngalite jahannama directi do kada munka isala kafir lamande onem mamu sala kafir lama o tigila mo jate to ni Allah taala ne nyonche islamare ka jate be bo ya fabe deli ode adola aka juguma ala na ya fama aka nyumo ala bo mene ay o islamare ka koy amumba ala na sura ka fo ale ka islamaya chenendo ika don ka fo jate foito ka kola o kama anga na yere nege anga tubi ka taga alama ka bonni waliya jugun nuna femu manga islamaya ci ambulo anga na si alama ka soro banga menen kono nonte ame si alama ni menen langolo de foite anna fa kono an kuna minawla madama ne dina cen fen dobe anga menen kono nala mala deli ala kan sabati dina nyumanka fem manga dina cen ala kan mabo ala dabali ala kan ka kebray ala kan ni akebra je ala kana kebaga soro ansila ala kana ka kalambaga ala kana ka mala kalana ala ka laba ko mandi ama akebaga jugu ala ka kisi otoroma ala ka kisi o ka fere jugu ma ala ka kisi o ka janfa jugu ma dabali kelaw ala ko ka dabali kolon jugu ke olu yere laba roy ala ko churo o ka kolon jugu kono nala ala ka kolon jugu yiri kari o yere kono hada wa sallallahu wasallam ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.